Karalingo. Mummy. Yes, a good long lady. Why will you get up a lady? Ni manga karamuka kalanke sekudewa. Ah, wala tiere. Ale sisa anga karamuko babe seku. Sao samitafu. Anse mi amu dama. Wala tingo ebe maye dronka ke manindi. Ebara walati enne ka domba yare jana suno billahi nine anganya dongo me kubuela Dodi binga kala onna kunga koroni yere di jona kunya korono yo yana eka kliga jelia na karama kon jelia ave getego di dodi la ngana presene ma na kunu ko ni furage Alvin mono wa fura jabira Alvina. Ko bi karamogo ni yayi ha. Karamogo ni sonjara koy. Ni fen fo Alvin son habe mabi. Biya. Walati ne ko ni mamin fi. Jiyo ko nana me fen kelen fi go blay hakilla. Ni ne fura dima kana soyi. Nga ni ngoni e chemine fura do itike ko ni o mine bala o be do dala o yi dondo e dala ne ala na krache bo bele de seleno ka muson kelen furu ga do la so jona ko na afia yi kuma cheman ne walaji na afia aramadiya la nga nyon bonya bega shisigi igo fen mandi nyempa bekuna ya famwa ndika koroni yeshila mole bala na sokoro beka natoka afama mandi itenga furu kundo ere taro kungo kuna mbane no furuma itaro kungo kuna mbane no muso furuma mana kan fona sokoro we billahi hadaba ibi ton na nene ga jene muso yi soro ni folla ne ala na krache numa shoot ni la ibi clé drone ni nyela e shoot ko e ere nyena billahi ko dabla de memi fi ko dabla pasite e shere yere barka bila koi mamusu yenyela mi selendo ne ala na krate ay barka bila de ne bo foy ko fere kuma be aye waladi wor ko ta fanfe ko di ebe ma dundala koi ne wi na mbedian wa odian sa ni presidenta dide karamo ni mineta ko tawa lame nyebe no waflena iga fura ye mundi a jabira mo meni laja o jamenya ko jugo koyi ba wala ti barka billahi ni ci awo jeli ndabla ite jeli yala mo wannan flen wannan ijo folo digune balo adi ko yemu de alingana na filika asala finye santi ko idela ka foko de mene kono kitalo wala ti neta inde ita ide ita ninga waria wara etado awo ide de santoladi kalu me wananzi me yere badu shi koro ibe sangete wanan soro kuma te kalu minega na wanandima kalu mina na wanandima denga kuma aka kinye na jalai ngana na me kula pas itina sega se de ngoro kuma tene koroba bo mamba se akoro mina ta do ma de santo di flemi wa bita ko bitanye niya men kula ki koko de yitai karama ko pulsu bala fara wa cliff lena mina na ni papier iba signé de yitate ni waran janflo la meganye fo ani fam waran janflo ware ni wafla nyiga fo awo nyo fam wanani awo dentai basite kalo mina wan awo ni jigino la ni be fenga dore soro problem tala bina jawa am se baral la we ay kam ngoro flan klay we jamu des no ko souvenir était flomo ala ka perega dona bamana yake ala kadi korate kona furuchere ne de korate kona ne ka wuro de bi kungoro de ebe donga so wati min kadi be bo wati min kadi bi na wati min kadi ali ten wala dawla aramadiya tiketansa
Ni bina mɔgɔ fɛ yen a wele ka bonya d'a kan e yɛrɛ nana ne fɛ e nana sɔrɔ ne bɔra i tilala k'i jɔ k'a makɔnɔ tuguni parce que maro tɛ na mɛn do ayi ko nasɔgɔ dɔ bɛ a cɛman in sa walayi foyi tɛ i ne cɛ baraɲɔgɔnya kɔ i y'a faamu wa baraɲɔgɔnya kɔfɛ kana na ko wɛrɛw ɲagamɛ la tuguni sa karamɔgɔ ayi walayi nin ma diya n ye walayi ka to ka girin-girin muso yɛrɛ ka to ka girin-girin ka na ne ka so kɔnɔ ka sɔrɔ i m'a fɔ n ye a man di n ye i bɛ n ka gafe dɔw tiɲɛ mun bɛ yen e n'i ka gafe ani yɛrɛ ni mɔgɔ foyi den kelen de t'o la sisan karamɔgɔ ne nan'i nɔfɛ i ka ne jigi tugu dɔrɔn de jigi jumɛn karamɔgɔ bi ta ka kan a ganni yɛrɛ bɛ ne kɔ bi yɛrɛ de jɔn de ye jigi wari karamɔgɔ bi ta ka jugu a bɛɛ kɔni ne a bɛɛ ne fɛn o fɛn karamɔgɔ karamɔgɔ namɛ sa ne cɛ fa de bɔra ne fɛ bi karamɔgɔ karamɔgɔ depuis ne furula so in kɔnɔ nin y'a san 4 ye ne burankɛ ma deli k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛ la ka kuma mun fɔ bi ne burankɛ y'o de fɔ ne ma karamɔgɔ ko jumɛn a ye mun fɔ karamɔgɔ ko ne ka jateminɛ ko ka den di ale den ma k'ale tɛ fɛ ka sa n'ale m'a mɔden o y'an ɲɛ la ne dun e fana ni kasiya karamɔgɔ ni ye burankɛ ye nin na dɔrɔn a bɛ fɛ ka muso filanan de d'a denkɛ ma ne dun tɛ muso filanan ko la ne tɛ muso filanan ko la dɛ ne nana de i ka ɲa ne ma hali n'i bɛ den di ne ma ko jumɛn karamɔgɔ n'i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ o t'a kɔnɔ kana taa ni ne y'i fɛ dɛ ne ka den d'i ma cogo di karamɔgɔ i mago bɛ fɛn fɛn na maa bɛɛ k'i sama furu sutura sa karamɔgɔ lahara ka gɛlɛn n'o ye koyi an bɛ diɲɛ ye ne a lahara ka gɛlɛn n'o ye dɛ maa o maa taara e y'a tigi nalen diɲɛ tɛ ka continuer ayi ka di dɔ wɛrɛ fɔ o to yen den bɛ ala de bolo a t'e bolo a t'e bolo Alvin yɛrɛ ka nin ko in kɔni nin tɛ se ka lankale o karamɔgɔ ne ma ne jigi tugu sisan Alvin yɛrɛ bɛ to nin na sisan a yɛrɛ bɛ na ni muso filanan ko ne ka furu bɛ sa karamɔgɔ Alvin yɛrɛ t'a kalama min b'ale la ka ban ma a t'o kalama karamɔgɔ a t'o kalama kɛ n'a b'a kalama sisan t'a sɔrɔ a taara a yɛrɛ furakɛ a fɛ k'a bɛɛ ye ne de nɔ ye an t'a fɔ a ye kɛ a fɔ a ye dɔrɔn ko Alvin a ma ɲi a fɔ a ye a b'a faamu karamɔgɔ m'o fɔ cogo di o fɔ da tɛ ne kun karamɔgɔ ne tɛ se ka fɔ n cɛ ye k'a tɛ cɛya la ayiwa baasi tɛ sisan e tun bɛ fɛ an k'a kɛ cogo di ne ko i k'a lajɛ ka den di ne hali ne bɛ wari d'i ma karamɔgɔ ne y'o kɛ i bɛ ne ka furu sutura ala tɛ jigin i la aw kana ne ka ko bɛɛ kɛ wariko ye sa ni aw bɛna bin ne kan dɔrɔn a b'a fɔ wariko quoi aw bɛ ne de kɛ wariden ye quoi a b'aw kɔnɔ hali n'a ka wari tɛ ne tɛ balo de quoi k'a sɔrɔ an nana sɔrɔ ne ɲin bɛɛ dafalen don aw kana ne kɛ wariden ye a man di n ye quoi aw bɛ k'an don janɛmɛ kɔnɔ kow la ka tila ka ko wariko fɛn fɔ n ye bilayi ne tɛ nin ko nasiga fɛ e tun bɛ fɛ ka joli ɲɔgɔn de di i b'i miiri an b'a kɛ cogo min na n bɛna wariba dɔ de d'i ma depuis i bila i ka baara la mɔgɔ ma deli ka wari ɲɔgɔn d'i ma n bɛn'o de d'i ma joli ɲɔgɔn a ma se ne k'o f'i ye sa karamɔgɔ ka di e yɛrɛ kɔni karamɔgɔ kɛ ala n'a kira kama sa i b'a dɔn ka di ko in fana a baara ma nɔgɔn koyi ala t'a di cɛ bɛɛ ma dɛ bilahi baara gɛlɛn yɛrɛ de don i y'a faamu wa i fana k'a jateminɛ ne de m'a fɔ ko n bɛna wari d'i ma wa karamɔgɔ i fana ni sa kan'o ko to gɛlɛya sa jeli ɲɔgɔn ne de m'a fɔ n b'a d'i ma an k'a bɛɛ dabila a ka ɲi an k'a bɛɛ dabila sisan karamɔgɔ n bɛ tan d'i ma tan jɔn 1000 mais i bɛ se ka don janɛmɛ kɔnɔ ko min na 1000 bɛ 5 fara ka di timiri ka ɲɛ n'a kɛra cogo min i bɛ kuma fɛ timiri ka ɲɛ ne bɔra baara dɔ la n sɛgɛnnen don depuis 5 heures du matin ne taara dɔ ka filɛli de la ka bɔ yen nɔ ka na yan ka bɔ yen ka na yan ka sɔrɔ ka bɔ yen ka na yan n sɛgɛnna sa i bɛ fɛ n ka joli d'i ma timiri ka ɲɛ i yɛrɛ ka timiri ne kɔni ne tɛ don janɛmɛ kɔnɔ 1000 kama i bɛ fɛ ka min fɔ i bɛ min fɔ fɔ n ye sa fɛn jɔ n ka miiri tan c'est foro dɔ tun b'an ka village la 40 bɛ sɔrɔ a t'a kɛ 30 a ka ɲi n bɛ 40 a ka an k'a bɛɛ jɔ an ka sa karamɔgɔ n bɛ 40 d'i ma n bɛ taa komi n cɛ burankɛ tun bɛ so a taara 40 don jumɛn n bɛna taa so kɔnɔ sisan n bɛna taa n ka wari fara n bɛ dépôt k'i kunna dépôt wa n b'a ci ma Orange Money la baasi tɛ komi Alvin yɛrɛ bɔra min boli ka don so kɔnɔ a kana se yen baasi tɛ karamɔgɔ taa n'i da ye ka di taa n'i da ye ko k'ale ko bɛ kuma ala k'a ɲɔgɔn bi da in na sa o a kɔni bɛɛ y'a dabiri ne da la bilahi aw sera y'aw yɛrɛ ye hali ni ye nin kɛ maa wɛrɛ ni wari don jɔn bɛ ban de maa si tɛ ban cɛ o
Monsieur Djabi. Oui. C'est comment? Ça va? Ça va? Comment tu vas? On est comme ça. Tranquille. Ça va? Alhamdulillah. Ah, là c'est bien, là c'est bien. En fait, il y a un tabac là. Il y a qui un client se fait la chantier là. Le vieux qui a quitté l'extérieur là. Donc, il faut qu'il y ait un ciment de qualité trop. Quand il y a comment, mais quand il y a imagé, quand il y a donc c'est de la bonne qualité quoi. Parce que un ciment nous frappera sur mon camp quoi. On saute on le décline. Donc, les gens se sont demandé comment est-ce qu'ils nous ont fait. Donc, collaboration de fond. Donc, aller chantier de fond. On a programmé une neflangata au chantier là. Donc, je pense que en cas de l'assistant. Tu vois. Donc, l'antaro là, je pense que le monsieur, la personne en question a bien non quoi. Donc, avec Jai, qui est toi-même PDG en chair et en os. Mais c'est Djabi! Belle Djamja! Moi, imagine là, à Kadichama qui est en réalité quoi. Mais, il est menti. Ah, carrément. Quand on est chef, on est chef. Tu vois, bête yo. Donc, après ça, il va y avoir une méga joie. Moi, j'aime ça. Tu es mon ami, tu m'as soutenu, il écoute donc, c'est souvent communiqué au dos. Donc, je me suis dit que, franchement, il faut un pardon demander quoi. À Benin, tu es dans un dadou, en famille là, parce que c'est de l'intimité. Donc, moi, je ne dois pas dire que tu dois faire ça à ta femme, tu ne dois pas faire ça à ta femme, tu dois dire ça à ta femme, tu ne dois pas dire ça à ta femme est sortie, elle n'est pas sortie. Moi, c'est pas mon problème. Parce que je pensais que j'étais le premier responsable. Or, c'est pas ma femme, c'est ta femme. Non, ou actimanier, pardon, demander. Toutes mes excuses, monsieur Djabi. J'ai vraiment pas raison. J'ai pas raison du tout. Pardon, au coup là-bas. Ibaro, dusu de bora ka ben ɲɔgɔn ma sinon I ma foyi de kɛ ni e ye ne ladi a bɛ n'a fɔ e kan ka ne fana ladi quoi. Karamɔgɔ ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya I ka ko la n'a fɔra tuma o tuma ne ko n ko mago b'i la n kan ka taa I fɛ yen donc I bɛ kuma don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cɛ e dun m'a dɔn ne bɛ k'e wele kuma mun na furuko de don n'a fɔra mɔgɔ ka furuko k'i n'i jɔ kare kɔnɔ k'o kuma fɔ e yɛrɛ b'a dɔn ça c'est pas joli à voir. A ma nɔgɔn nka ninnu kuma ninnu bɛ fɔ gindo de la e y'a faamu wa furuko ci ninnu filɛ nin I b'a fɔ suturaw de kɔnɔna la kogo dɔw bɛ yen nɔ hali olu bɛ kuma n'i ko k'i bɛ kuma dɔw fɔ so kɔnɔna la mɔgɔ b'i woyiba surtout ne yɛrɛ ye karamɔgɔ ye maaw bɛ taa filɛli la ne fɛ yen kuma caman e mana t'i ka furuko kuma fɔ olu ɲɛna nafigiw ka ko ka ca surtout muso filanan ko ninnu filɛ nin n'i ma ɲɛ k'i b'a fɔ I b'a fɔ gindo de la. E bɛ k'o kuma mun fɔ n da tantɔ n'a nana n jɔ kare kɔnɔ o ta ka jugu n'a bɛɛ ye. Ayi yan kare ninnu tɛ siri tile sa a mɛ o ma I n'an ka so yɔrɔ dɔn I bɛ n'an ka so yɔrɔ dɔn n'Ala sɔnna. Ayiwa problème t'a la ni o tɛ baasi tɛ donc n'i y'a ye n'i wele n bɛ fɛ k'i ci n muso ma n bɛ fɛ k'i ci n muso ma jɔn n muso ka di voilà donc I bɛ taa a fɔ a ye ko n bɛna muso filanan ta komi aw ye karamɔgɔw ye. Alvin I ka kuma fɔ ka ɲɛ ne tɛ k'a faamu e ko jumɛn. n ko n bɛ fɛ k'i ci n muso ma sisan ne ka ne ci e muso ma voilà comment ko n bɛna muso filanan ta donc n b'a fɛ k'i bila o de la vraiment n'i ye nin kɛ a bɛ diya n ye a bɛ diya n ye trop. Alvin I ka sankɔrɔ saraka ye tɛ maa wɛrɛ ɲini a la I ka ne to ne tɛ fɛ ka kɛ sankɔrɔ saraka ye maa si ye dɛ bilahi. Karamɔgɔ ayi ne e muso ye cogoya min na ne bɛ taa fɔ ye cogo di ko e bɛna muso filanan ta Alvin o kɔni tɛ karamɔgɔ ka baara ye jeliw de bɛ wele ninnu na jeli de bɛ wele muso filanan ta ko la olu de bɛ se ka kuma muso fɛ ka muso ma walima ka muso la sabali nka karamɔgɔ ni muso filanan ta e y'o ye min karamɔgɔ ta kuma ko ka muso filanan ta ayi maa wɛrɛ ɲini dɛ. c'est-à-dire e kɔni m'a dɔn maa yɛrɛ tɛ se k'i ka furu sira taama ou bien. maa tɛ se k'o taama nka karamɔgɔw t'o taama jeliw de b'olu taama jeliw de bɛ se ka taa muso mamalima ka bɔ yɔrɔw n'a na yɔrɔw f'a ye u bɛ sabali ka sɔn nka karamɔgɔ mana taa I yɛrɛ b'i to I bɛ tila ta a kalana yɔrɔ yɛrɛ I b'i yɛrɛ sɔrɔ duguma bilahi y'a ye dɛ ne t'o kɛ maa si ye dɛ. ayi kolobalilakaw ka cɛnin ne bila dɔ la yan muso ni kolonkalan bilahi ni ne kun tɛ se kogo pan na ne kun bɛ sa cɛ bolo bilahi denni kun bɛ n faga ye muso ye datugu ne ni ka don ne ni da cɛ ka kolonkalan minɛ ni ne kun tɛ se kogo t'a la a bɛɛ n'a kɛra cɛ muso kun bɛ ne kun ci
ye ne tɛ sɔrɔ nin na dɛ, ne tɛ sɔrɔ nin na. An ye karamɔgɔ ye n'a sera furu siri yɔrɔ nin ma o bɛ ne sɔrɔ a tɔgɔ misiri la, ne bɛ furu siri. Nka ne de ka wuli ka taa kuma e muso fɛ k'e bɛna muso filanan ta, non o tɛ yen pewu. Bon. Daka i ye kuma dɔ de fɔ o don o vraiment a y'a sɔrɔ n dimilen de don sinon tiɲɛ de b'i bolo ne muso kɔni o ye muso de ye mais ni e ma ne ladi jɔn de bɛna ne ladi vraiment a don ne ye kɛwale dɔ ta k'i sɛgɛrɛ i bɛ yafa ma vraiment m'a dabɔ a kama mais dusu de bɔra ka bɛn ni ɲɔgɔn ye i y'a faamuya mais min ye k'a fɔ ko i bɛ nin se mɔgɔ ne ka famille kow la ni e y'olu kɛ dɔrɔn a cɛ man ɲi quoi ka d'a kan ni e y'i sen bɔ la a bɛ n'a fɔ o la e ma yafa. kuma fɔcogo man ɲɛ. Voilà. D'accord. O la kɔni toujours a bila i kunkolo la foyi tɛ yen quoi. D'accord. I y'a faamuya. Voilà n'i ye mun ye dɔrɔn n'i bɛ se ka mun fɔ o fɔ n'i tɛ se ka mun fɔ k'i yɛrɛ b'a dɔn ko a fɔli ma daga i bɛ se k'o to yen mais fɛn o fɛn bɛ yen ni e y'a fɔli an de y'an ka denmisɛnninw kɛ fo an filɛ don min na i ko bi tigɛna ma don an cɛ bon diyagoya don teriya kɔnɔna na tuma dɔw la dusu bɛ bɔ ka bɛn ɲɔgɔn ma bon n'o ko sugu kɛra hakili de b'a ɲɛnabɔ. Non, c'est vrai. I y'a faamuya. Il y a non, c'est compris. Voilà, nin t'a filasi jogo ye o. C'est vrai. C'est vrai. Voilà. Donc monsieur Jabi i ka faamuyali diyara n ye kosɛbɛ. D'accord. Sisan min ko ka changer ka na bari an bɛ ka taa yɔrɔ min na poussière ma yɔrɔ don n bɛ changer ka na o la an bɛ taga kɛ. D'accord, pas de problème. D'accord. Pas de problème. N bɛna sɔn. Alors, u bɛ mun fɔ mɔgɔ belebelebaw ma a t'u bɛɛ la sa mais ne ka passeport a b'ale la. Gros comme ça tu comprends rien. Tu vas comprendre. Ayi tubabu ɲuman na oublier ça. Karamɔgɔ a jateminɛ sa parce que ne ye n sigi ka miiri ne fa yɛrɛ ka côté la ne tɛ n'a sara la parce que ne y'a ye k'a fɔ ne de bɛ n ka wari ɲini ne de ka n wari ɲini sɛgɛn ni wɔsi la donc c'est vrai ni maakɔrɔw ye kuma dɔw fɔ i kan ka taa sira fɛ mais nin ko in na vraiment ni ne ma walɛti yɛrɛ de furu ne tɛ se ka lafiya quoi donc o hukumu de kɔnɔna la ne bɛ fɛ ka n ka kuma bɔ a ye da e ɲɛkɔrɔ yaasa i bɛ se ka taa kuma muso fɛ cogoya min na. E ma fana ka jate minɛ de ya n'i ye jate dɔw minɛ o jate b'i minɛ kuma dɔw la jate bɛɛ tɛ minɛ o Alfini jeli dɔ ɲini e bonya bɛ ne yɔrɔ koyi ne tɛ fɛ ka kuma nasuguya dɔw fɔ nka jeli dɔ ɲini dɔrɔn quoi. Karamɔgɔ n'o de fiyɛ nin bɛɛ wariko de sa donc ni wariko de b'i la o fɔ n bɛ wari d'i ma. Wariko tɛ koyi Alfini ni ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye bilayi ni ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye ne ma mɛn ka don 2026 kɔnɔ e bɛ ka taa ni di saya ma i miiri dɔɔni quoi muso foyi tɛ yen min bɛ sinaya fɛ. Muso foyi tɛ yen k'i bɛna fɔ ye k'i cɛ bɛna muso filanan ta cɛ min b'o bɔ a da kɔnɔ k'o fɔ k'a t'i fagacogo ɲɛɲini fɔlɔ ɲɛni toro ka se cɛ yɛrɛ ma. O ye musow ka ko ye e kɔni fana b'a dɔn silamɛya sariya la o fɔra o ko cɛ ka muso ta fo 4 o fɔra o nka a fɔra maa min ka taa a fɔ muso ye k'a bɛna muso filanan ta o bɛnnen bɛ jeliw de da i y'a faamu wa o bɛnnen b'olu da quoi awɔ jeli dɔ ɲini n'a a ko ɲɛnabɔla waati min na i bɛ ne wele n bɛ taa duwawu la. Ok. Awɔ. A jateminɛ sa 50 000. Alvin n'i ka wari to yen sa ni n ka di ni nin bɛɛ ye milliardaire baden bɛ dɔgɔtɔrɔso la milliard dalen b'u ka compte la o bɛ ka kɛnɛya dɔrɔn de ɲini ne tɛ fɛ ka fara olu kan. Tɛ fɛ ka fara olu kan quoi. Problème t'a la karamɔgɔ. Awɔ. N y'a faamuya. Awɔ. Awɔ a ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. Kan bɛn. Awɔ ka se ni ɲuman ye ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye bilahi. O ka cɛ min bɔla ko diɲɛ wuli le 25 e n'o ɲɛda bɔlen ba de don e ka diɲɛ wuli tɔ man jan ba taara den n'a ɲɛrɛ ne ka taa kuma e muso fɛ ne bɛ muso dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kan ne ka taa kuma o fɛ k'e bɛna filanan ta o tɛ ka marifa cinen na ye n t'a kɛ foyi n'i y'a kɛ fɔ n su a bɛ lamɛn o la. Salamu alaikum. Alaikum salam. Amba. Baasi foyi tɛ yen. Bara. O b'a kan. Dɔɔni. Yann ye Zikiri Yusuf ka so ye. Ne de Zikiri Yusuf. Ok, ça tombe bien. I n terikɛ dɔ de y'i ko fɔ n ye. I terikɛ dɔ. Awɔ. Donc ne tun bɛ fɛ k'i bila ci dɔ la. I n'a fɔ ci jumɛn? N b'a fɛ k'i bila
furu ci dɔ de la furu awɔ non ka di kosɛbɛ furu ko ye ala tanu de furu ye ala tanu yɛrɛ de ka di kosɛbɛ donc muso kelen de bɛ ne bolo muso kelen bɛ n bolo donc n b'a fɛ ka filanan de ta I b'a fɛ ka filanan de ta voilà donc ne tun b'a fɛ ka a f'i ye de ni I bɛ se ka taa fɔ n muso fɔlɔ ye ko n bɛna filanan ta non o ti problème o ti baasi ye baasi foyi t'o la ne yɛrɛ fɛ silamɛya sariya la a fɔla de kan ka ta fɔ 4 wa mairie kɔnɔ o fana b'a fɔ ko ni a se kɛra cɛ ye k'i ka dɔ wɛrɛ fara o kan n'a se kɛra I b'a dafa 2 la o ti baasi ye o vraiment I kɔni ni sera ka nin kɛ a bɛ diya n ye non parce que n dagawuli terikɛ yɛrɛ a y'i ka ci fɔ n ye a y'i ka ko fɔ n ye ka gɛlɛya yɛrɛ ko vraiment I bɛ se a ko ninnu na ok o de y'a to n ko n bɛ se I yɛrɛ ma mais I b'a dɔn n kun na taa ci teliman dɔ de la sisan n yɛrɛ bɔtɔ filɛ n b'a fɛ ka t'o ci de la n ka tigi ma baasi ye est ce que I tun tɛ o ci to yen yan vraiment ni tun taara nin na a tun bɛ sɔn ka diya n ye bi o ci to yen awɔ n bɛ I ka passé I ka aller retour passé d'i ma vraiment a tun bɛ sɔn ka diya n ye a jateminɛ problème t'a la n'Ala sɔnna ma n b'a lajɛ n bɛ don so kɔnɔ ka n labɛn ka bɔ o la n bɛ taa ko jateminɛ n'Ala sɔnna ok mais e yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn voilà n b'a fɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ n bɛ so yɔrɔ yir'i la donc I bɛ don I bɛ taa kuma n'a ye n'a kɛra cogo min na problème foyi t'a la I bɛ kuma ne fɛ n'Ala sɔnna ma ok I bɛ nin labɛn wa ou bien n b'i labɛn so kɔnɔ ok n'i kɔnɔ y'a siɲɛ n'Ala sɔnna ma awɔ Oui, entrez. La reine. Mon ingénieur. Monsieur Djabi bien. Monsieur Djabi, ouais. Pourquoi il veut passer Monsieur Djabi fait sans passer par moi? Et t'as dit que Monsieur Djabi est fourlé, mais hein? Mais c'est des choses, il faut passer par moi d'abord. Moi, je suis seul chez moi. Tu peux passer chez moi. Oh, tu as fourlé une flène ou Mousso Bekine, surtout secrétaire du patron. Est-ce qu'il y a une femme? Donc, le problème, tu veux passer des femmes fait. C'est compris. Donc, quand on fait à l'improviste, tu n'as dit ça à personne. Il m'a déjà averti, il m'a dit averti. Oh, il m'a dit averti. Il y a beaucoup au calama. Hein? La reine, il faut me dire les choses. Ah. Toi, tu n'as rien compris dans le pays là. Toi, tu es secrétaire à Bamako, secrétaire de formation de diplôme de Mogomoula Kachare. Et Baron Soye, tu as valeur d'eau. Et quand toi, tu ne connais pas ça. Mais tu vas me connaître. Ni m'a tourné ta main, toi, on va te renvoyer. Moi, je vais te renvoyer. Moi, je peux te renvoyer. C'est un gars naturel. Agnella, il devait la sauver quoi, parce qu'elle est belle. Il y a longtemps, il renvoyé là. Djabi était entreprise, mais c'est moi qui commande. On s'est retrouvé à l'hôtel. J'ai demandé à ce qu'on aille se reposer, on a reposé ma sou. Est-ce que tu me connais? Mais c'est une question de temps seulement. Ni ma sonné ta main, ta main. Je vais te renvoyer. Moi, je peux te renvoyer. Allô, Yaye? Pourquoi ça m'a clair? Depuis l'année clé, c'est que les gars rappellent qu'on a. Il y aurait des nids flânés d'on a n'y a qualité de maquillage qui revêtait. Il y a fin de problème. Il était là, ça, qui les gana. Ok, problème, t'as là. Il m'a fait 30 minutes. Nous terminons de nous changer, nous t'étatons. Ok. Cambeola. Muso bi sɛgɛn an balakaw bi sɛgɛn u ni yanni muso bi sɛgɛn an balakaw bi sɛgɛn u ni yanni ka di ni sɛgɛn hey ye ka di ni sɛgɛn i ni tɔɔrɔ i ye ne bi ka di wɛrɛ la madamu alifiri i ma kɔrɔ ni kumakan mɛn n'a y'a sɔrɔ i cɛ ka di ye n'a y'a sɔrɔ i cɛ b'i bolo damina o fɔ n ɲɛna. Kadi i cɛ ye n ci ma de ko dusukasi dɔɔni min kan a b'a fɛ ka dusukasi in wuli ye tɔɔrɔ min min ka di kan a b'a fɛ k'o wuli degun min min ka di kan a b'a fɛ k'o wuli cɛ bɛɛ ti a muso ka degun dɔn cɛ bɛɛ ti a muso ka tɔɔrɔ dɔn
Chebeti a musoka nyani do me alifili ba musoka toro do alifili ba musoka degundo alifili enchima ko aba fe ka degun do ni bui ka ki toro le no idusugun na ka ba fe ko wuli na ya soro o kadiye iti yele miseni do ni ke ne zigiri isifu nyana la zigiri isifu musobi sere musoni nyani kadi anda si anchele fa Korpasila baswete kadi nam iche nchima neche awo okay problem tale bise ka fo akoma ko kuma bele no dala kateme daga oyeche aba fega ni dusu suma aba fega kuna siri mbila aba fega wuli kabwi kuna me atado abina fo iye togo mina ayenchima kunga na fo iyana neche alivin oye echinema ke kana degundo fo ne abino wuli ka bonela zigiri isifu milame iche koma ibi sogona ya atafe ikelenga to nyafina atafe ikelenga to nyana sumana ko ale fem betigela na bora telela demsen ti sogona ya no aba fe kanyana je baga blai krefe mo mito gi nyana je sogona ya ki kelemini salon ban kono ya na bora mouvement na kata sugula kana iti bo kata jen roshi ali kata village la kata afa kerefe akuma fe ga tugolu ke me kelemi sogona no na forai ni tara fa no fe mo ti sogona no ka sogona kolosi ko chemai weche iche ko makaba fe ga muso flana faraika Karim. Monsieur Djabi, la reine est pour un sens. Donc, à quoi qu'on a des documents nous signés. Et voilà, a dit. D'accord. Voilà. Et on va à deux droits. Ouais, à deux droits, la mère. D'accord. Et mais Karim, comme la reine pleine. La reine. Il va dans mon doit rafiner de tout chez Kanye. Ouais. Bon, avec mon bouillard. Bon, ils ont courage bala. Ouais. Allah damle do faroka. Ouais, la reine. Bon, yana ngata chewra yini kandi amakote wara fe. Déjà e ma furuke. Ale fana cheta bulu. Et anga chi awa furuke shekeli turon. Non, monsieur Djabi. Ah, non, monsieur Djabi. Bon, yoro muso furuta o de bɛ yen nɔ la reine tɛ se ka furu problème ninnu supporter koyi e tɛ la reine kɛcogo la muso furuta de bɛ yen monsieur Djabi c'est une femme qui aime tellement le luxe ka d'a ye a farikolo ka d'a ye est-ce que i bɛ k'a faamu ninnu de bɛ baarakɛlaw bila ka t'i ka sokɔnɔna chambre bɛɛ nettoyer est-ce que i bɛ k'a faamu ko dɔ bɛ bɔ a la dɔrɔn u bɛ baga cɛ ma la reine ne peut pas supporter le mariage bon ne kɔni ɲɛ b'o de la mais la reine yɛrɛ tɛ ne ka jardin quoi hali là, quoi. La reine, moi, c'est pas mon genre. Bon, je vais profiter pour te dire la vérité, en fait. Monsieur Djabibaro, tiens, n'est un candidat ma voix. Ziri Soufou. Ikuti dawa kuma. Kuma mfo esi kuloba fokana. Kuni chebe feka jumeke. Kadi, icheko. Aba fera muso flana ta ka faraika parce que I kada ye ata fe ki ye deguna ata fe ki ye torola parce que ne dien musoba o musoba e musoba ka musoba ya ti dafa atangi doma faraika wa muso folo o ta ere valeri do ta do ka le ere muso ere fo aga doye akerefe mi ale dogoni wa ne dien musoba fen munu ko fora ne a sɔrɔ u ni dɔ de kun bi to ka fɛngɛ kɛ sɔkɔnɔ I m'a faamu Zigi Yusufu ne yɛrɛ bɛ ɲininka o muso filanan ye jɔn ye Kadi I bɛna dɔn ala ti mɛn a tɔ ma ja yɛrɛ de a tɔ ma ja
e k'a sɔn dɔrɔn ko ka bolo da wa i bɛna ye ɲɛkisɛ la tɔ ma ja. Baasi tɛ. I bɛ taa fɔ ne cɛ ɲɛna Alvin ko n y'a mɛn. Muso fɔlɔ ɲalen a bɛ kɛ tan de. Hɔrɔnmuso muɲunen bɛɛ bɛ kuma tan, hɔrɔnmuso ɲalen bɛɛ bɛ kuma tan, muso muɲunen den bɛɛ bɛ kuma tan de. Walayi. Ni nin tɛ n'i y'a kɛ muso dɔw ye n'i taar'u ka muso filanan ko fɔ u ka salon kɔnɔ i kunna jalen o ma sisi kɛ k'i kunkolo fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Walayi i ka ɲi ŋaniya la, i ka ɲi ɲɛda la, i ka ɲi diinɛ na. Hɔrɔnmuso ɲalen. Zigiri Yusufu. N'a tɛ k'i ma baasi ye. Sira b'i bolo. Ka di ne ko ne bɛ taa kɛ. Ni e ko ne ka taa ne bɛ taa ni muɲu ye ne bɛ taa ni majigi ye parce que Zigiri Yusufu. Naamu. I ka wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ. Hɔrɔnmuso ɲalen. I ka bɔ n ka so kɔnɔ. Ok ne bɛ taa. Ni ne ka di y'a faamu sisan ne ni Alvin ka furugu ɲɔgɔn kɔrɔ a nana kɛlɛmisɛnnin Alvin tun bɛ ka nin ko in de labɛn ma bali na sabula ne jɛnna ne y'an ka mairie don ko n'a ye se sɔrɔ a ka dɔ wɛrɛ ta nka kɛcogo de man ɲɛ ne tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si Alvin mina ne sigilen sɔrɔ ni so in kɔnɔ yan n'i ye hɔrɔn bonya a bɛ segin ka jɔnya la mais n'i ye maalankolon bonya don dɔ a bɛ kɛ mɔgɔ dɔgɔmanin de ye quoi e bɛ na ne dafalen sɔrɔ ni so in kɔnɔ. Wallet. Ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ye ne y'a f'i ye n ko n tɛ fɛ tile ka bin ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye a filɛ tile binnen filɛ nin et puis ne y'i wele o don i ko an tɛ se ka ɲɔgɔn ye o t'a la mun de bɛ yen tile fila in na n tigi faamuya dɛ. Alvin de e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ ko kɔnɔmaya in banamisɛnnin o banamisɛnnin ne tɛ yɛrɛ de tɛ ka se ka wɛrɛ fɛ e tɛ ɲɛ tɛ ne fari faga cogo la farigan ne yɛrɛ de man kɛnɛ quoi. Mais Wallet ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya quoi mais ne kɔni bolo n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n'u ye soin kɛ ka ban ne bolo o y'a bannen mais ala bana misɛnnin est ce que u bɛ ka soin kɛ ka ɲɛ. O bɛ ka kɛ Alvin a bɛ kɛ cogo di kɔnɔmaya ye sɛgɛn de koyi muso yɛrɛ de sɛgɛnnen don mɛnɛ kɔmuso tɛ kɔnɔmaya la. Lala n'o de don vraiment i bɛ sɛgɛn non o de y'a to i fari ni bɔr'i cogo la dɔɔnin je suis vraiment désolé. A bɛ tɛ den ko ya. Non franchement parler je suis vraiment désolé ok ni a bɛ ban quoi ok ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye vraiment ne tun bɛ fɛ an ka taa appartement dɔ la awɔ donc n bɛ fɛ an ka taa an lafiya seulement toi et moi. Alvin mun na. Foyi c'est juste n bɛ fɛ an ka fɛrɛ dɔrɔn de et puis i tɛ mun fɛnɛ kalama ne ye mɔgɔ bila ka taa fɔ Kadi ye. Alvin. Ne y'o de f'i ye pour toi moi je ferai tout e kama ne kariyalen don ka sɔn ko bɛɛ ma. O de kama sɔgɔmada in na ne wulila ka kare ka appel min sɔrɔ n ka a bɛ di appel bɔ. Karim mais n'a hakili la muso de b'a fɔ k'u y'u kan di cɛ ma mais cɛ fana ka taa fɔ k'a y'a kan di muso ma. N faamu sa a tigi bɛ extrait de la ne ye n kan de d'a ma c'est comme promesse e bɛ ka kan di in kɛ ko wɛrɛ ye e fana tun b'i kan di i ka belebeleba in ma wa k'an to seconde sigi la mun tun bɛ girin-girin nɔfɛ yan nɔ k'a nana k'a ka sira t'i ka muso la an ka bɔ o kɔnɔ e tun b'i kan dɔ ma o ne fana ye n kan de di dɔ ma a tigi bɛ kalan de la Canada est ce que i bɛ k'a faamu n'a bɔra Canada ka na n b'a furu c'est-à-dire ale kanu bɛ ne dusukun na ne yɛrɛ kanu b'a dusukun na ale bɛ Canada donc n'a nana dɔrɔn an bɛ o tɛna don i la Karim mais e y'i kan di muso ma est ce que Karim furu ko b'e kɔnɔ kɔni. Ayi mais i b'a dɔn ko n'i y'i diyaɲɛmɔgɔ choisi k'i kan d'a ma patience filɛ nin kanu dɔrɔn de bɛ se ka i bila patience la e yɛrɛ b'olu dɔn kanu de bɛ mɔgɔ bila patience la donc o la je suis pas pressé quoi
bɛɛ n'i ka planning de don e y'i ka furu kɛ wagati min na o ye ka jate donc ne fɛnɛ bɛ fɛ ka jate bɔ n'ale de parce que danaya bɛ yen nɔ ale de ka ko ninnu ka di ne est ce que sinon la reine non maa ye ne tɛ nɔrɔ la reine na ten kosɛbɛ ni ko ten c'est pas trop elle n'est pas mon genre quoi la reine n'est pas mon genre d'accord tu vois non ni ko ten problème t'a la nka ne kɔni ka faamu na la reine ye mɔgɔ min a bɛ mɔgɔ bonya wa a ladamulenba de don mais c'est normal toi tu es le chef non parce que ne bɛ muso furu a ka kan i ka kɛ muso ye éducation ɲuman bɛ muso min na muso min somɔgɔw kɛ mɛ ka ladamu ɲuman d'a ma bɔ n'i ye npogotigi in ta k'a lajɛ a ka éducation ka ɲi trop bon a lafaamuyalen don mais o tɛ baasi ye sa. Il y a des femmes qui sont chez nous olu ka apparence n'u ka ko kɛcogo tout est bon mais au fond là non c'est le contraire. ok o tɛ problème ye e ye mobili de kuru kɔnɔ. ouais mobili bɛ kuru kɔnɔ. sa i bɛ mobili labɔ an ka taga. a problème t'a la donc i bɛ sɔrɔ da la. n bɛ sɔrɔ da la. monsieur Jabi. ouais. Karim o ma Karim bɛ ka ne filɛ lagalakatɔ de ya ko dɔ b'e bolo Kanada e cɛ n terikɛ e ne de y'an ka denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ kana na fɔ k'i b'a dabiri ne taga sa d'accord n'a kɛra mun ye kɛ n bɛna bɔ a kalama. Alvin i b'o mɔgɔ sumani filɛ nin a ma ɲi dɛ ka di sumani n'a mɔɲini na mais diɲɛ ma don o don ne ka di ko k'a bɛ ko kɛ a bɛ sɔn ka juguya dɛ ne sirannen ba de don. Walad mɔgɔ bɛ se ka saya jɔrɔ cogo di ko ka tila ka toli jɔrɔ sa n'a ma ɲɛ nin kan ka kɛ c'est que a kan ka kɛ de an k'o bɛɛ to yen sa moi j'aimerais vraiment an ka fɛrɛ o yɛrɛ tun bɛ sɔn ka diya n ye trop parce que ma da la ni bi n bɛna si so. E tɛna si so wa. non kana na i yɛrɛ kunkolo chauffe o la pour rien i y'a faamuya. Alvin e tɛna si so ka bɛn cɛ ma mais bi ne fa kan ka na ka bɔ voyage la. Jumɛn ne fa kan ka na bɔ voyage la. ne bɛna nin ko in kɛ cogo di fo n'i ye nkalon tigɛ ko n bɛna taa si ka di. voilà voilà enfin ma wallet ni nin y'i ko diya n ye quoi c'est à dire problème mana na togo togo i bɛ solution sɔrɔ a la vraiment o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ a ka di ne yɛrɛ de an ka fɛrɛ wallet mais Alvin e dalen b'a la ko furu in bɛ kɛ kɔni. furu in kɔni bɛ kɛ ne kɔni bolo nin ko in bɛ waati dɔrɔn de bolo ni a tɛ mɛn an ka dogo ni dogo in a bɛɛ bɛna ban. quand même kana ɲinɛ i den de bɛ ne kɔnɔ dɛ. ne tɛna ɲinɛ nin si kɔ wa an hakili bɛ nin bɛɛ de la e yɛrɛ tun b'a la ko an ka dogo ni dogo in ko k'a dabila voilà enfin a bɛɛ bɛna ban. e ko nin yɛrɛ n'a hakili bɛ nin ka don filɛli la wa kow ka ca o kow ka ca kuma dɔw la maninfin bɛ se ka nin bɛɛ dɔn wa. Assalamu alaikum. Madu an ce baasi tɛ alhamdulillah an ba a kɛra cogo di awɔ karamɔgɔ don ko jumɛn tɛ na moto ne tɛ se moto filɛli la dɛ o ye ne yɛrɛ ka moto suɲɛ ne bɛ sen de la mɛ se fɛn kelen min filɛli la o ye musoko ciw ye nka moto filɛli n t'o dɔn dɛ a taa déclaration kɛ polisiso la ne yɛrɛ bɔra yen kunun awɔ ma bɛ nin ɲɛ wa aw ka fɛn fɛn mana tunu ko karamɔgɔw ko aw bolo an ye ala de ye wa a ye ala minɛ cɛw n'a tɛ déclaration kɛ polisiso la a y'a to yen mɔgɔw ka kow ka ca sa an bɛ fura ɲini ka di mɔgɔ ma n'a ka fɛnw suɲɛna ko k'o ɲini ka d'aw ma karamɔgɔw yɛrɛ ka fɛnw bɛ suɲɛ jango fa de b'aw la wa ma bɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye ko na fura yɛrɛ an cɛ karamɔgɔ. ka di ba ko les terres tournent autour de la terre. Non, il parle là. Ba. Ngwa ne ndi ubala la nyera la sake.
Ah, papa. Ah, non, il parle là. Baasi tɛ. K'a sɔrɔ ne ɲɛ ganinba de filɛ tantɔ dɔ ka filɛli de bɛ n bolo a tigi bɛ fɔ faransi dɛ n ɲinɛ n'a ka fɛnw de ko walayi n y'a ka sɛbɛn de bɔ a tɔ tora sisan n k'a ka furaw de sigi ɲɔgɔn kan dɛ nka a ka don kibaru yɛrɛ bɔtɔ papiye dɛ n ɲinɛ nin b'o de ko papiye nin cɛla ta nin ka ca dɛ a bɛ kɛ cogo di awɔ walayi a ka di karamɔgɔ a man di dɛ la n b'i lamɛn sa kɛ n b'i lamɛn ni mɔgɔ gɛlɛnba de b'i la a kɛra de a ka di ne ka filɛli ɲɛnɛmaba de kɛ ne bi karamɔgɔ su ne mago bɛ sa cogo di mun b'e la cɛ dɔ de bɔra ne fɛ yen bi ko ni cɛ y'ale ci k'ale bɛna muso filanan ta karamɔgɔ k'aw jumɛn ko ne cɛ bɛna n sinamuso bɛna don Alvina bɛna muso filanan ta ko a y'ale ci ko ka n'o fɔ ne ɲɛna karamɔgɔ tɛ ne sigitɔ ye malo kɛ ne kan a sɔnna k'a kɛ a sɔnna Alvin sɔnna k'a kɛ et puis i ɲɛ bɛ dɛ Walɛti est ce que an tɛ ta ka bɔ yan i b'a dɔn mɔgɔw senna ka ca yan trop donc yɔni dɔ kana n'an ye ka taa an futow ta ka taa o kɛ cogo suguya dɔ la bi ma tɛ kabako ma ne kun y'a ɲɛfɔ n terikɛ dɔ ye on dirait appartement dɔ b'o bolo donc n b'o wele siɲɛ kelen an bɛ taa yen problème t'a la i bɛ bila n ye han n bɛ taa so n bɛ labɛn wa ok problème t'a la donc on s'appelle